Ni lajɛrɛ min sigira sen kan Egypte fanga ɲɛmɔgɔ Abdel Fattah al-Sisi fɛ. Kunkan ka kuncɛ ni arabula gunkana jamana ɲɛmɔgɔw ye i n'a fɔ Arabi Saoudite ani Émirats Arabes Unis k'olu minnu ka kokɔrɔmadonni nafa ka kan ka bonya kɛlɛ kɔfɛ. Israël ye dɛmɛw bɛɛ lajɛlen bloqué n'o ye da dumunifɛnw, taji ani furaw ye fo ka fara bololaminɛ wɛrɛw kan minnu tun bɛ ka bila ka taa Gaza. K'a kun de ye ko ka jagoya Hamasi ka finitigijɛkuluw ma u ka sɔn u ka laɲini labanw ma hali ni k'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ o kɔfɛ wa ko min bɛna sɔn ka kɛlɛ la kuraya. Ni lajɛrɛ in kɔfɛ Egypte ye gafe dɔ labila min gafekisɛ bɛ taa se fo paji 112 ma n'o kɛlen don ni fɛɛrɛw sigili ye sen kan ka bande Gaza jɔ kura ye yanni san 2030 waati cɛ ko ka sɔrɔ u ka dugudenw ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Ni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan n'a bilala gafe kɔnɔ nafolo ka kan ka se fo dolari wari miliyari 53 ma ko walasa ka se ka dan sigi Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laɲiniw na n'o ye ko ka Palestine duguden miliyɔn 2 wuli ka bɔ bande Gaza kɔnɔ ko walasa États-Unis ka se ka ɲɛdakura di bande Gaza ma ka sɔrɔ ka kɛ dunanw tayɔrɔ ye. Palestine fanga ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ k'a bɛna wasaden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sugandi ani fɛnɛ ko k'u ka jamanatigisi kalata kɛ san natɔ ni k'a sɔrɔ fɛɛrɛw ni dabaliw sera ka tigɛ fɛ. Abbas a ko fɛnɛ Kɛr k'a bɛ nin hakili to maaw la minnu bɔra a ka kulu kɔnɔ. Fata k'a ka nin hakilina bɛna sɔn ko ka kɛ sababu ye ka a fadenkɛ Mohamed Dalan kɛ ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen lasɔrɔ u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔ. Israël kɔni ma sɔn hakilina fosi de ma min bɛna sigi sen kan don natɔw la Palestine jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Bande Gaza kɔnɔ k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra yuruguyurugu de kan wa ko min ma sigi bɛn kuntagalajan ɲinini kan. O kama ko hakilina kura minnu bɛna bɔ Abbas yɔrɔ bɛna sɔn ka yɛlɛma don kow la.